Solindu ana mali kono mali koka au bela jilali folindu kada uka wakati chugu yaka ama fo au bismillah aka kuna funia olu keneka bi ame arabala oktober kalo klimuka ani sabah samba fla ani muka ani nani kuna funi damnela ayira la ko abi wakati de madama posisa taji koni songo jiglani dorome tan koni anga jamana konnala o bayira dorome ta o koni bula taji songo o konna nga femi koni ma jati mine anga jamana transport en commun o koni bulma fon koni munu mo de o kono no bitalike taxi ani sotara mala ko foshi koni ma o pasi o koni ndala mi yere ke mesabu ye passage o koni me ga boka dama kashidige walma akobe chogodidi nama ye ko do kon bula essence dala ko ikado ga fo chauffeur oni prante o ka essayer ga do kon bo ka bulma fon koni transport au son là. Ni wakati ko fole na nyuno ani marakala ni dugu fla ko ni sigiba o yere ko ni kamana kalendo ko sebe mi yere ko na ubi dama kashidike kada kasama nyaji ko ni wala ngatala jika bunji yere ko ni jolendo uka foro ko na la mi yere ko ni keme ukamana gan ko way kadaka ka otogo ya ko ni totinto o wayira ka foti se ku jigida femi ka ro ka fo somi ya nyuma ko ni ka fo ku bina suma shinyana man ko ni soro uka foro ko na mi yere lawi wele kan ko ni bla ka tanga jamana nyama ko ni ma uka se ka deben ko ni ta kanyeshi uma wali manama na ketu mina kasika demeta anika ferota aka udeme ukanindi kukoni ukonnala jamana ministre de la justice et des droits de l'homme ni o konini Mamadou Kasonge konini kasangani kunu ngotrata du octobre kalo klimuka ani fila ale koni signera la jero koni keneka mi kera anga jamana faba hotel do konnala la jemi keneka ukumara fenchama uga sigere kunte do were kaseka direction do koni skika sega abi fomi ma ko direction nationale de la justice pour l'enfant ni o koni demsenu koni to la so koni do yemi yere koni kiri bina kuta fa fela fe la je koni keneka UNICEF yere koni ka représentant adjoint fane koni senyera ala min koni Andrea Berter ere koni femi shin jamana kala sigide mi anga jamana kono ni o koni ambassadeur ni ale to kono ko Shennon Ji Yong ale koni sina bolike kata anga jamana faba koni kono la maison de la femme flami koni be no mi koni be ba ko fe ani banye fe kata inyeda yinno kata ala je femi karo ka fo wala sa ka sega musula ko andem sen na ko koni deme o be se ka bo sigile tugo mina ka sega fero koni ku yere mi yere koni kera sababu ye ni a koni tara inyeda ni maison de la femme fla koni naka min koni metal ke baraka mino koni dilla ni obetali ke machine fini o fini kala machine oni fen chama were o koni na kadaka ayira ka fo ko jamana koni nyeta ka do koni glolendo femi ka do ka fo muso koni na o kama kaseka o deme o ka o yere bono gola o ye jamana koni demeli ni ka bono gola mi yere konna ayira ka fo ko bina deme chama koni nati femi ni maison de la femme fla koni ma wala sa o biseka muso la ka koni andem sen na ka o deme chugo yamina amita bankasi region konna la samia koni miga sese kasi akunche yoro la nga femi nyedi wakati na kono do de koni jiglino bankasi dugu konna la kere nela a komini mimbe ko bay ani kulongo ni o koni be bankasi serhil la kono nunu koni be no de kosabe ni wakati na o koni miga cheni koni do ukuno uwa furu konna la kada ko bikuka suwa sesene nun koni o bela jarlin koni la nogo waira la ka foku hectare chama de koni chien furu koni na minu koni kira dugu do konna la ni obetalike jana konna pisa fokata se bunamba ma ani bogodu fokata se sira tenten o konma sodo anangara fokata se minama maude o konma o kofe minima pel fokata se sogosi ani insangu o ma fokata se kulungo o dugu konima o koni kere yeni dugu moko koni nga sene fon bela diralen koni halaki ame wakati na ecosystem mi yere koni mo akli blakata fo samba fla antani woro wakati ula banka si cercle konna la fana ni wakati kele nu konna kono jigina o dugu konna la ka cheni fana koni ndu ukon ukuna o kama ukoni dama kashirike anga jamana nyema uye ukasika fere koni soroni kono nu konna wala sa ugasa miya koni kana ke ubulufui Cardo tebeni octobre kalo klimu kan samba fla ani mukan nani ansongo dugu konna la ansongo dugu koni commerçant bara koni be mi yere koni ka bara ye femi karo ka fo bagan fero ye keren la mishu ayira la ka fo ko mama fatigi buguna tike balu konni na chen koni minen ka tagani ayi kasangani seria koni ka fo ukoni commerçant ba mi koni minen ka tagani ashi koni be sambi woro olu yere de konna la femi karo ka fo uye ayira ko nya fo la ko mamunu koni chen minen ka tanai ukoni war kasabi do ko ni asomo ko fe ko ni wakati na ukoni meka udele wala so ka sega do wari kasabi ukoni na
Amta farikolo ɲɛnajɛ bina ko ka fɛn min ye farikolo ɲɛnajɛ discipline min bɛ fɔ ale ma ko tennis de table fɛn min ka ka fɔ an ka jamana fédération malienne de tennis de table olu kɔni ɲɔgɔn janba dɔ kɔni labɛn min kɛra dɔgɔkun furancɛ tɛmɛnen na sibiridenw kɛrɛnkɛrɛnnenya la o kɔni kɛlen ka nin pétition yɛrɛ kɔni ta ko fɔlɔ o kɔni baaraw ye kɛnɛ min yɛrɛ kɔni kan i ka dɔn ka fɔ athlète caman kɔni u ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔna la. A kɛra alamisadon tɛmɛnen na an ka jamana faba kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnen la an ka jamana commune fɔlɔ kɔnɔna la fɛn min ye quartier Meni a bɛ fɔ ale ma Sotiba o kaburudon kɔnɔna la fɛn min ka dɔn ka fɔ Sotiba kɔni kaburudon kɔnɔna la maa dɔ de kɔni yera sifinnaka dɔ min kɔni tun bɛ k'i bɛrɛnbɛrɛn ka don kaburudon kɔnɔna la tuma min na a bɛ ka labɛnw sabati mɔgɔw kɔni y'a ye minnu na u y'a minɛ k'a sɛbɛkɔrɔ dasi ka sɔrɔ k'a ɲininka a dalakan na a kɔni ma kan jɔlen sɔrɔ k'a fɔ nka maaw kɔni sigara la k'a ye k'a fɔ ko n'a sɔrɔ ni maa min don ni a tɛna taga kaburu de kɔni wɔgɔbɛ walasa ka se ka taa su kɔni fari fan dɔw kɔni tigɛ ka taga ni a ye ka d'a kan ko a caman bɛ kɛ o de ye tuma min na kumaw kɔni cayara a bilala ka taa fanga tigilamɔgɔw ka bolo kan an bɛ wagati min na ko san sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na nka maaw kɔni ye dama kasi kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a yɔrɔ sigi bɔ walasa ka se ka lakanaw kɔni sabati kosɛbɛ kaburudon kɔni na ka d'a kan maaw kɔni bɛ don ka taa nin waleya cɛjugu kɔni kɛ mɔgɔ wɛrɛw ka su de kɔni na ko min kɔni ni a kɛ man kan hali n'a sɔrɔ mɔgɔ sara a tigi ni sutura kɔni ka kan ani lebu man kan. An ka bi kunnafoni an b'olu kun cɛ fɛn min ka dɔn ka fɔ fɛn divers kɔnɔna la an bɛ taa an ka bɔlɔlɔsira dɔ sanfɛ min bɛ wele ko TikTok fɛn min ka dɔn ka fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen kɔnɔna la jaraw kɔni mɛnna ka tɛmɛ min kɛra ɲɔgɔn sama-samaba ye kosɛbɛ TikTok sanfɛ fɛn min ka dɔn ka fɔ an ka jamana influenceuse dɔ walima Laginɛ influenceuse dɔ min tɔgɔ kɔni ye Maya Kaba ni an ka jamana dɔnkilidala dɔ kɔni ye ale furu ni o ye Sumela Kanute kɔni ye video min kɔnɔna la a kuma a ye a yira k'a fɔ ko muso o muso n'i kɔni furula ka taa fara dɔ kan walima dɔ de furula ka fara i kan k'ale t'i jate muso fɛ ka d'a kan k'i échouera ko n'i ka musoya dafalen kɔni don ko i tɛ fara fɛn kan wa fɛn kɔni tɛ fara i kan ko wa k'ale cɛ de tɛ se ka fɛn fara ale kan wa ale ma don muso kan wa k'ale cɛ fana ye o kuma kɔni fɔ ale a ye nin kuma in fɔ kuma min na a ye maa caman degun kosɛbɛ min yɛrɛ kɔni na mɔgɔw bɔra k'a jaabi Katusha Togo ni ale fana ye an ka jamanaden dɔ ye a sigiyɔrɔ bɛnnen don Amérique ma influenceuse ba fana don a bɔra a ye muso in jaabi a ko an ka jamana kɔni kɔnɔna la silamɛya ye a daga cɛ ka muso caman furu wa o kɔfɛ a bɛ an danbew kɔni na hali n'a sɔrɔ la sinamuso t'i ba la a b'i mamuso la n'i ye muso ye ni a ma k'i faso la hana ka i cɛla la ko n'i kumara i ye olu bɛɛ de dɔgɔya ko an ka makɔrɔba fɛn fɛn bɛ yen minnu kɔni ye senaya kɛ ka tɛmɛ k'i ye olu kɔni bɛɛ de dɔgɔya ka d'a kan hali ni a man di ye a ma se i ka mɔgɔ kɔni neni tuma min na o y'o fɔ a seginna ka bɔ a y'o jaabi a y'o sɛbɛkɔrɔ neni nka kuma yɛrɛ koloma yɔrɔ ye min ni maaw da bɛ ka mɔgɔw la o de ye k'a fɔ ko a ye mɔgɔw kɔni neni muso minnu ko ni olu farala dɔ kan ko olu échouera kuma koloma yɔrɔ ye nka a tɛ k'i da maga o kɔni na an b'a fɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔw kɔni ka fɛɛrɛ kɔni sɔrɔ ni ja kuntan ninnu kɔni tɛmɛla an ka jamana bɔlɔlɔsira olu kɔni sanfɛla la ka d'a kan mɔgɔ sugu bɛɛ de bɛ i ka dɔn ka fɔ réseaux sociaux in kan kuma tɛ TikTok yɛrɛ kɔni ma o bɛ kuma caman fɔ kuma mun ni fɔ man kan ka d'a kan ni min kɔni fɔra maa caman kɔni i yɛrɛ sɔrɔ neni minɛn kɔnɔna la. Mali kunnafoni bɔlɔlɔsira lajɛbagaw a tulo garisɛgɛ kɛra ni kunnafoniya dama dama ninnu de ye bi an b'a fɔ aw ni ce a ka lamɛnni ko ɲuman na ni aw minnu bɛ fɛ a ka jagofɛnw ka lakodɔn a ka feerefɛnw ka lakodɔn ou bien a ka cakɛdaw ka lakodɔn a bɛ se ka sɔgɔ Mali kunnafoni direction commerciale la o kɔfɛ an minnu bɛ fɛ a ka foliw ka kɛ kunnafoniyaw lamana a bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la min ye 94 42 23 82 an b'a fɔ aw ni ce a ka lamɛnni ko ɲuman na aw k'an bɛ sini ni Ala y'an si jɔ ko makɔnɔ Ala ko yira n na Ala k'an ka jamana basigi.